ndo babu nyena ndo ambe fulin to la se kanu bande me babbe ma janta ma o daboto ka ke to nyeke limana ofe sabu minya awaika do jamana imbi tabulo minga ambe bulo minga bi bulo mindo abulo mandi kosobe sabu minya foso dewnyi ndo udusuma kashiledu ma chama ni songu aledu sabu jamana yi awaika do ko minun be no lubike wati be fendo feminu na bi ma o kamana go ga una tabe atita fiu fanga ndega odi nywama atita fiu fanga nywan lamme atita fiu fanga koto nywan dala de bisika keso buye ni fe abike awmbulo soro fenyi sikatala comment ça ambe fulin tani ambala se bela jilema eta njole dudiwa ma foi famu bitaina eta ngoni ika connection de bilamai kabakudu bilama koni aho ayo abinyi angata no ala kanisa babe ami unafuna ambita ambisi Nouvelle Horizon shoni besigi ale kani watina Mahamman Touré ndoy kado ale de kumambe Mahamman akumana away kado fengan femini akembe ka kenwoni belebele aturu away kado malien dim bela jelele esena bi akembe ka ke away kado kuruye bala an gonola abe mun kofo abe lakana balia abu kofo na ngono bi lakana balia anyonye mbe chukumi ayerebe ka away kado angamana gwan ngoni te ka foko bara tikela yelma away kado ambi nyon juguya ni yemmi jojugu mimbe na ndar ledo an gama ndo minye kono gulu jele de bifo ni ngera an fara wati ni ngera an kodon wati alaba abike kololo ba alaba abigelea jugu be min nofe obo soro anga de kaba minya away kado kuna funi ambi dunai kuna funi mimbe na fonya fe jugu Mahamman Touré akumambe akwanga ta away kado songo ni ali kofo banyangara region away kado ni ndugu imbe songo yere a kilometre bisaba anikele do songo kele minvle nyere tiri chama be do no deundu bi boni ndugu ina na bi wele ko songo maw dabali bana maw mawra kerambulo away kado kabakoyi ngui abike chukudi shudi bora shumi mbora adama temena kosobe de strategie la minya away kado wulika joni chesiri mi no beka kefa unjabana fama ufe kaseka away kado anga fama ko banga sura su kufo kaseka away kado dilido halibi ko kaseka jo ata bela jele ko imbi lama agelali do kosobe banyangara kaw yere femimbe na bi wele ko désobéissance murtiri fariko da ka fo minya away kado jamana femvembe ni away kado hakebo luka ko murti ko bo o bela jele na ndo ko ni bilama ubo ke banyangara marala dereke bako akoni ejatemeneke ngo nyemmenye away kado kamana gwangodo sabu jado be jaminu nu bora janu nu ubi masira janu nu away kado ataki de do ataki mingera no nyeshina away kado ango mobili doma na be transport mobili do kufo ngo ngera fenyi malien be dabali bana akera juma do away kado desamur ko kle sabat temene akera yoromi ode sevare ani banyangara oni nywanje dereke ba ya jira odila akoni ejatemeneke ibai ka fo minyi mobili mimbe ni away kado dogo jolaw de be akono dogo jolaw dama de kembe ka fadew ay kado ni mobili mado be ka wulika joke ka tabingani wali ataka nyeshama maminu be no be wele ko terroriste dogo mobili ka jeni ma bisaba anikele ko jeni mobili fe ma tani wulumvla ko lu sebe ko jogi ni nyefenye femi nabi ma kamana gwa akoni ngoi na minja away kado dozo bora ko kan songo ya jira jango te ka nyeshi away kado anga chedo mana be sura su kufo minya away kado sevare ani banyangara ni wanje ko tabulo mimbe ni away kado kasuma yikilenyi flana yeminye uyere jabala do be away kado no be sevare ani banyangara kado umanja kosobe akoni mbe fenyi femi nabi ma kamana gwa kuma bisa nunu anyemi wele ko désobéissance civile uye wele ka joke on nofe kubina odi kebbi fasiri ke bako akodu go black house la da wuliye la da ala cleaner sabu min ye banyangare ngo ala away kado fali jugu were away kado fleka ke ngoyi nanzaro be min wele ko massacre yere away kado de kerade ngo min ye population civile fini tula mammi mabo u mase mama away kado umama go ti fen were la population civile mawdo minu ngoni bora kubita away kado ukananzo ko de nyini ngo jola udo min ye che obi deme fa koro bi deme ba koro bi deme den dani kadumuni obi nyini embe ye kele minanga chamanja mo bula sanga ani wati haka jamali endembe ngani ndugu minvleni no be songo kufo songo ye banyangara dugu doye akodi strategala nunungo ni bora songo kubita away kado banyangara di ata dogo jo ni ndo juma do décembre ko clé ça va en 2021 so madani fait 10h wati away kado kafo yani so madani fait yanu ka se u sero kilometre temps kumbe unu sero ni nyoje kuna foni minu nfleni
a jirala k'a fɔ terroriste ninnu o fɔlɔla ka embuscade de da n'o bɛ janjugu ko fɔ k'o da mobili ɲɛ waati min mobilitigi kɔni a ye fɛɛrɛ kɛ ko a bɛ segin y'a bɛna kuma min a tɛmɛna groupe wɛrɛw la olu filɛ nin ye ka jan da ɲɛ o kumana sa mugu ka sɔrɔ ka kunkan bɔ fan bɛɛ fɛ sabarikɛ a k'a dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ a dɛsɛra mugu kunkan bɔra mobili pneus cira jagoya de min kan ka kɛ o bɛ kɛ o dɔw ko mobili binna dɔw kɔni ko k'a dɔw yɛrɛ y'a bin nka maa kɛ cogo cogo mobili in kɔni k'a dɔn waati min nin ko bɛɛ kɛra n k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye k'a dɔn wulikajɔ de kɛ ka tasuma don mobili in na tasuma donnen mobili in na nka cɛ min ye denmisɛnninw b'a kɔnɔ akɔrɔw b'a kɔnɔ min k'a dɔn musow b'a kɔnɔ cɛw b'a kɔnɔ min y'a kɛnɛkɛnɛni tasuma don hadamadenw na nin cogo la ni k'a dɔn a kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'a dɔn su ye n dɔgɔ nin ko in gɛlɛyara dɛ n'i ko a gɛlɛyara i ye dɔ de bɔ a la ko nin ko in na min ye donsow ye n'olu bɛ k'a dɔn dana ambassagiw ko fɔ olu de ye maa fɔlɔw ye minnu sera kɛnɛ kɔnɔna waati min dɔw bɛ ka tasuma fa dɔw bɛ ka suw bɔ min ye k'a dɔn ka yirifura da u kan waati kelen na dɔw bɛ yen olu bɛ ka kuma u bɛ ka video di video min kɔnɔna na u bɛ k'u ka nisɔngoya u bɛ k'o jira video min kɔnɔna na u bɛ ka welewele da kɛ ka ɲɛsin anw ka forces armées maliennes ba n'a bɛ fama ko fɔ video min kɔnɔna na u bɛ k'a jira k'a fɔ k'olu yɛrɛ k'a dɔn fama minnu filɛ u ni nin yɔrɔ in ni ɲɔgɔn cɛ k'a man jan kosɛbɛ olu yɛrɛ ka fɔ la Sevare k'a dɔn min ye binganiwaleya min filɛ ka kɛ fama jabala min bɛ Sevare ani nin yɔrɔ ye k'u man jan kosɛbɛ a ko de siratigɛla min ye nin ko bɛɛ ye f'a ka lajɛ ɲɛma jɔlen na olu kɔni ko k'a dɔn anw ka fama n'o b'an ka sɔrɔsiw ko fɔ ka bala ka wuli ka nin ko ka dabali ɲini nin ko la o de ka suma kosɛbɛ a ko kumana fo fɛɛrɛ ka ɲini nin ko bɛɛ ka se ka k'a dɔn kɛ fɛn ye kosɛbɛ n'a bɛ kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye parce que kaba ko a ko yan'o cɛ min ye k'a dɔn dɔgɔkun kelen yanni nin ko in ka kɛ armée de l'air ni hakili b'a la min ye pankuru n'o bɛ hélicoptère ko fɔ naani k'a dɔn o dira armée de l'air ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye fama yɛrɛ minɛnw dir'u ma nin ko in bɛ ka kɛ don min yɛrɛ minɛn dɔw dir'u ma parce que kaba ko a ko n'i ye nin jate minɛ k'a lajɛ nin kɔni minɛn ninnu bɛ di fɛn min kama o de ye wulikajɔ ka kɛ kɛlɛ ka kɛ somasiriw tɛ min ye k'a dɔn video kɛlaw tɛ filimukɛlaw tɛ min ye k'a dɔn fotoba talaw tɛ o tuma n'a fɔra ko minɛnw bɛ di waati bɛɛ nin ko ninnu bɛ kɛ fɛn don fɛn min n'a bɛ maa kamana guwa parce que kaba ko a ko n'i y'a jate minɛ déclaration min bɛ donsow ye minnu kɛ o de ye k'a fɔ cikan ye k'a lase k'a dɔn an ka cɛdenw ma sɔrɔsiw k'a dɔn k'a fɔ ni donso minnu filɛ nin jɔn ko ala maaw don minnu ni k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen ye kelen ye donsow ko ten u ko sɔrɔsiw k'a dɔn k'a fɔ olu tɛ sɔrɔsiw juguya la au contraire olu bɛ fɛ de ka fara sɔrɔsiw kan ninnu bɛ wo minnu kɔnɔ olu bɛ caman dɔn se de t'u ye dabali t'u ye kuma ka se ka sɔrɔsiw dɛmɛ min bɛ se k'a to k'a dɔn fasodenw bɛ lafiya cogo yanni nin ko yɛrɛ ka kɛ maa min bɛ n'o ye Yusufu k'a dɔn Toloba ye ko ale ye welewele da kɛ a ko fulaw wo siya wɛrɛ wo an bɛna kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a ye na k'a dɔn a ka n'aw ka sigidaw la a kɛra salakana ni ala sɔnna olu b'o sabati a y'a fɔ o kumana nin ko in ye fɛn ye fɛn min n'a ye maaw dabali ban dimi barika bonyana kosɛbɛ deuil national gouvernement ye k'a dɔn tile 3 di o daminɛna kunun k'a fɔ ko deuil national ko bi kɛ drapeau bi siri cɛmancɛ la an bɛ Sagabuda la Sagabuda an y'o sigi o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye nin ko in bɛ ka kɛ waati min na o waati kelen in de la min ye Baɲangara n'a lamini bɛɛ lajɛlen ye ko ni ala sɔnna ma min ye bin ntɛnɛn kalo tile 6 désobéissance civile k'i k'a dɔn k'u bɛn'o de kɛ Bamanca ani Murutili u bɛn'o ta k'a dɔn o fari da fɛn tɛ k'a fɔ jamana ka fɛn o fɛn min bɛ yen k'u b'a k'a dɔn a bɛɛ kɛli ma kelen k'u b'a ɲini min ye k'a dɔn fɛn fɛn bɛ yen n'o ye jamana ka baarakɛdaw ye a bɛɛ bi datugu min ye k'a dɔn tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ne ye communiqué dɔ ye centre de santé a fɔra k'olu t'a la wa je sais pas a fɔra k'olu t'a la yɔrɔ olu t'a la Fadel Keba de m'a faamu kosɛbɛ olu t'a la o kumana sa min ye k'a dɔn bɛɛ bi datugu yɔrɔ caman bi datugu ka kɛnɛyasow ni fɛn caman bɛ yen a na kɛ olu bi to yen o kuma nin ko in ye fɛn ye fɛn min n'a gɛlɛyara kosɛbɛ donc ala ka ni sababa bɛɛ Nouvel Horizon u ka fasire nin ye Mahamane Touré a ka bidon bɔli i bonya b'a la est-ce que nin kɛra awɔ wallahi kɛra Makarkuba ala ka hin'u la Makarkuba ala k'u dayɔrɔ nɛma ami ala k'u fara silamɛsiw kan ya rabi ama a gɛlɛyara dɛ n gɛlɛyara kojugu maa kɔni tɛ se ka ni image kɔni ɲɛ la wallahi ko ji tɛ ci ɲɛ kan est-ce que Makarkuba ala k'a ni sababa bɛɛ muso denmisɛnninw olu de ka ca kɔnɔ kosɛbɛ wallahi donc ala k'a ni sababa bɛɛ ya rabi ama Nura FM a kulo b'o de la kosɛbɛ ka ni n'a lamini bɛɛ radio Epiphanie i ye Zumana Kɔrɔkɔsɔ k'a dɔn an b'a fɔ ka wali dɔn k'a kulo b'an na nin waati kosɛbɛ bisimila ɲɛma an bɛ taa hali bi indépendant ne b'a ale sama ka gɛrɛnna a bɛɛ na taa mun ye dɔɔni ye a ti tɔ to ko foyi la kosɛbɛ mun ye Musa Sayon Kamara ale de kumalen don i n'a fɔ i bɔra k'i da don bingali wale mun n'o kɛra juma tɛmɛnen k'a daminɛ sɔngo la ni ka taa bila Bajangara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jɛkulu minnu bɛ sen kan nin waati in na n'an ka
ma ko plateforme des associations et mouvement du pays Dogon n'a be Dogono ko fo yu ka dusuma kashi ninka asebe ko yira akla ka laini nke kanyashi mu ye gouvernement ma laini munu be fe akata bala jona sa soyon kamara ako ni ya timna ka laje ni bingale munna taraka manifun ko nko osegere munye juma do be na ka fo ko adago shi ko abuyana ko sobe ma bisaba aninko ayira ka fo ko olu bela jilene nin karabala ko ina abela jilene shishi ka bela jilene ko nko jeni kabako siratika la sa ko munye plateforme des associations et mouvement du pays Dogon olu ko ni kuna fondi kenen ninko osigi kuna fondi kenen nanu yuka dusuma kashi ninka aseba ko yira ayira ka fo ko ame wati muna kom sisa munya angale fama ina banga lakana ba ko fo oku jojo woro la ko sobe wakakla ka hini jamana marabo fe munye mirna na aklina belebele ku ko ta jona wala samuye lakana abesega na munye ni yoro ko fole na tugumuna fatriga ba ka fola ako ni yati temna ka laje ataki muna akela ta juma do na bena desamuru ko kle sabama ibe na ka fo ko ma chamambe manuna musula ka urudo ko kata fara munye shimin donka se munumbe no mami uma abo ulude bingalit fele ka ta ko ulude sekrata siratika la sa ko munye Dogono ko jekulu munumbe inna fo bangine so fo kata fara munye la jeunesse jina Dogon anin kata fara munye collectif des associations des jeunes du pays Dogon nunu bala jelen ko ni kuna fondi sebe kuna fondi kene ninka asigi kuna fondi ngene nga uyaira ka fo ko sikate fem ko na ko munya angala kana ba ku jose ko ni ko asuman do kosobe yoron ko na bina fo ku te feka munye terroriste keleli ka ku kunkulina ko ye munye ni jekulu nuni na be Dogono de ko fo ko ni ayira ka fo ko fem kelen do bi ama jenu uma jenaye bi wa tuna jenaye shini sigatala munye nuni jekulu yaira ka fo ame domina kom bi ka fo ko munye duga udonwa walma ka fo ko munye abe maw kungulo ko salowa ko an ko ni temono o wati kan ko ko ame wati de la mulika joka ka jona munye jamana marabo ko nunu ko nta uburo la ko sobe sabuga ko inda ko shi ko aka bun ko sobe ina fo ibora ki dado la to ko mona sa munye désobéissance civile no o ko fora abe murti fari yera ko ne aboru ko fo munye plateforme yaira ka fo ko mun bolem flaka ka songo ni wati laba nunam no kera juma do décembre ko kle sabala ibe na ka fo ko ni nywana woro kera ka tema koy ko ni yaji temine novembre ko damine na ninka na bla munye décembre ko damine na ni nywana chaman ko o de kera munye uluka yoro ko fol nunna wa munye dalu jonjon ko ubulo koy ni jakulu nunu na be bangne so ko fo la jeunesse jina Dogon aninka ta fara munye le collectif des associations des jeunes du pays Dogon ko ngo ku ba layni munya nga jamana marabo fe ko sigal ka jakulu ko dala jona ma mun ngara so biyen kan ni ngale walen tan nga manifu ko ku usagare ko saka nyangi to muna o bolen ko fe ko bayini anga jamana marabo fe ko wuli ka joka jona munye patrouille ko o boroda yoro nunam ko mu fana nyinu u fe ko feran da bali bela dilati ka senga munye dana abasago uno be saka faranyo nga to muna wala sako munye ni bingale munna talen flaga manifu ko sagare jam saka kare ala to muna fatriga ba ka fola akodi ako o benata munye bajangara kawyo ko ni yaira ka fo ku bonu ko ni ninga atabulola o siratika de la ko ku bela jele mina muye murti ko ni fari ko o boroda ina fo yida do la to muna muye désobéissance civile ko bi ko ni ko o bena damine o désobéissance civile ni mo obno damna bi ibe na ka fo ko jamana chaka da be ko abela jele mina datu o bolen ko fe muye ali sira chama be o bena bela jele ka murti fari boloda ninga nyashi abela jele ma fa mu mesika dalo fe dron watina o de muye kenya so aninga ta fara muye jago misene munu boke o bara ko nimbe ke ga jamana ka chaka da be ni wati na bajamara ka damna bitena ndo na fuka ta da abla wati wala ko abela jele ko nimna datugu ko tatina boko shishna menen ma tejigula fatir ko ndo anya sama ka boso mo na independent ale ko nala musa so yan kamara ale kalim kala tigi madu mai ga nyama ibunya ndo ma tejigula ninya awai kado ni ma ko fule minum fleni manjabulu mo jango te bayangara na lamini ko nya fiye ni mingile fleni abe hakli jigi mamina oye ngire trike station Songo ere ka station beto dambu ka dugula station Songo abia ibere makarambe abalma muso ni awai kado aka mado be do lutura ni ngoina ambi faranyo anga ka do kai ka do ke awnyere ka jemu kan keba no edo no emission kebai no be amadu de goga kofo afana awai kado aka mawbe lutura ni ngoina ambi do ka afana awai kado ala ku daro nema ala ku farasla meshuka ya rabbi ngo ka be abanyangara ka be do no be amba funyena ngui awai kado ayani kun toro ayan duskun kabikabi ukadon kafo gelen chedu ala emindi aw manu ya mfana kabarai no ya mfana sei o ya ndanyi o kubadanyi
an bɛ se ka min fɔ o ye duwawu ye ka tila ka jamana faamaw wele ko hakili to yɔrɔ kofɔlen ninnu na sabu ko in gɛlɛyara kosɛbɛ nka ni ala sɔnna a ma n'an farala ɲɔgɔn kan a bɛ ɲɛ dɛ a ɲɛ bɛ sɔrɔ min ye n kɔrɔkɛ ye Pagala international joliba pagara transitaire pagala a bɛ i ka dɔn ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ baro kalan bɛ n'a ka maaw ye a bɛ ko ala ka hinɛ banba ala ka yɔrɔ nɛma ne yɛrɛ baba tuama bɛ yen n'o ye Adama ye Adama a bɛ i ka dɔn lycée Buyagi kɛrɛfɛ a bɛ taaji feere o yɔrɔ in na a yɛrɛ denmuso o tora nin ko ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a da yɔrɔ nɛma ala k'a fara silamɛsiw kan nɔgɔ nin ko in gɛlɛyara ko a gɛlɛyara kosɛbɛ an ka foli b'i ye kɔrɔ hali bi an bɛ taa min ye Musa Sayon Kamara nɔgɔ an b'ale ka fasiri an b'o ta n'an ye Musa Sayon Kamara n'an y'o ta sa lakana an bɛ b'o kɔnɔ an bɛna don politiki sira fɛ o de siratigɛ la min ye i ka dɔn assise nationale o min n'o kan ka kɛ o tɛ sigikafɔ ye wa sigikafɔba min bɛ kɛ ni i ka dɔn hakilinaw ni miirinaw bɛɛ lajɛlen bɛna di ɲɔgɔn ma a waati o dɔnna jɛkuluba min sigira yalasa ka se ka sigili in k'a lawaleya a ka baara o de ye panel de haute personnalité maa disibaw don o don minnu i ka dɔn cɛsirilen don kosɛbɛ wa a jirala k'a fɔ sigikafɔ ye n'o ye assise nationale a bɛ kɛ k'a daminɛ kalo tile 11 n'o ye 11 décembre ka taa se a tile 30 a bɛ kɛ Mali fan 14 bɛɛ fɛ o de siratigɛ la fasirikɛbaa y'a jira n'o ye Musa Sayon Kamara ye indépendant a ko autorité minnu b'an kunna n'o bɛ transition kunna a ye a jira k'a fɔ siɲɛ 2 nin sigikafɔ in a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ an bɛ don minɛ ko bi sigikafɔ in i ka dɔn a ye waati a dɔnna sabu dɔgɔkun tɛmɛnen min ye i ka dɔn u ye waati kura bɔ waati kura min kɔnɔna na sigikafɔ in a bɛna kɛ nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɛla i ka dɔn a bɔra waati kɔfɛ waati min na i ka dɔn concertation baw kɛra jamana faama a ye ɲɔgɔn ye baw kɛ panel de haute personnalité min filɛ nin n'a sigira n'o ye jɛkuluba in olu sigira octobre kalo tile 26 tɛmɛnen i ka dɔn k'a fɔ i ka dɔn étape fɔlɔ u y'o datugu o ye mun ye u yɛrɛ bɛ se ka sɛmɛ sariya minnu na an'u bɛ i ka dɔn baara kɛ cogo minnu na yalasa min ye i ka dɔn u ka sigili yɛrɛ o ka jɛya u ka saniya u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen u y'olu kɛ maa minnu b'a kɔnɔ nin waati in na ko i ka dɔn olu bɛna wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ min bɛ se k'a to bɛn ani kelenya bɛ se ka sɔrɔ cogo min i ka dɔn ko in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo a ko de kama ɲɛdo a tɛ se ka kɛ bɛɛ ka sɔrɔ a kɔnɔ nka min ye jama fanba o bɛ se ka sɔrɔ cogo min baara in bɛ kɛ cogo min i ka dɔn o de laɲinitɔ don o de kama décembre kalo tile 3 tɛmɛnen ninnu ye wulikajɔ kɛ i ka dɔn assise nationale de la refondation a kɛra o bɛ kɛ waati min na u y'a bɔ k'a bin o de kama u ka kalan kura in kɔnɔna na a jirala k'a fɔ i ka dɔn min ye an ka yɔrɔ kominiw ye kominiw ta bɛ daminɛ kalo tile 11 n'a tile 12 min ye cercle ye olu ta bɛ daminɛ ani Bamakɔ commune dɔw Bamakɔ commune olu fana ta bɛ daminɛ kalo tile 15 ka taa tile 16 min ye assise nationale ye assise min bɛ yen n'o bɛ i ka dɔn maliyɛn minnu bɛ yen n'u bɛ jamana kɔ kan maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan olu ta bɛ kɛ kalo tile 18 a n'a tile 19 u bɛ k'o ka i ka dɔn représentation diplomatiques la an'u ka consulat kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ min ye région ta u bɛna kɛ i ka dɔn ni ala sɔnna ma ale ni Bamakɔ district a bɛ kɛ kalo tile 22 kana 23 n tɔgɔ bɔlen kɔ min ye belebele yɛrɛ ye sa programmation ba ye n'a bɛna kɛ i ka dɔn Mali bɛɛ tɔgɔ la a bɛ kɛ kalo tile 27 ka taa kuncɛ kalo tile 30 ni ala ka jɛ ye nin min filɛ nin ye i ka dɔn fɔlɔ ta in kun ye kalo 2 ye nka nin sen ta in a programme kɛra k'a ban ta ye a ti kalo 1 a t'o bɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen jɔn ko ala o kelen bɛ ka hakilina ni miirina min ɲini o de ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka wuli an ka fara ɲɔgɔn kan yalasa nin baara in bɛ se ka kɛ cogo min bonya ani karama kɔnɔ colonel Asimi Goita y'a ye k'a fɔ a ye dɔ in bɔ a dɔw kɔrɔ dɔw wɛrɛ tɛ koyi min ye i ka dɔn jama bɛɛ ka se ka sɔrɔ ka se ka sɔn wa hali n'o ma kɛ jama fanba bɛɛ démocratie kile don bɛɛ k'i kungilenna kɛ kelen a ko de siratigɛ la Asimi ye wulikajɔw ni cɛsiriw kɛ ka maaw bisimila nka min ye ka se k'u la convaincre baara bɛ se ka kɛ cogo min nka jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye i ka dɔn parti et regroupement politique ye minnu bɛ jɛkulu la n'o bɛ cadre d'échange pour une transition réussite n'a b'o ko fɔ olu kɔni tor'u taabolo kan dɛ u k'u ti ye a kɔnɔ bi u ti a kɔnɔ sini nin ye jɛkulu de ye jɛkulu min kɔnɔna na anw ka majorité kɔrɔ min bɛ yen Ibrahima Boubacar Keita ka waati u bɛɛ kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin jɛkulu in de kɔnɔna na Fasɛrɛkɛ b'a ko date kuraw kɔni dira a bɛ di waati la waati min fana bɛ k'a sɔrɔ CEDEAO fana bɛ ka labɛnw sabati kalo tile 12 olu fana kan ka ɲɔgɔn ye kɛ a ɲɔgɔn ye in kɔnɔna na
nyangini bere abina da angun tuguni wa akobina ke chugodi beski mbeki nya manabo unnofe ku laje badike ba ko ay kado ka fo minyi ngui union européenne ale fana semeni mbe ko ale fana be ka nyangini ulabe nga bisede wo fana abo kablala ma bidon mena ko bi anga asizu ko ni ulubina ke wa fo sede wo mo nyina hada madde mbe ka jeni anga jamana kono sede wo sara diwa kare sede wo tiende wa uye mumfo nations unies be wa uye communique ke wa uya condamné wa umambe wa kare ko bi chugodi uyame ko ni yame lu ya me ati wili ka joko la de fo kala kata jagoya obode no fe nde mu suba modelu yedi ayiye jafaria ula nyema ngo deme bawde bula jamana hautani ono doke jamana bika burle tabika do fam befe ato kondane ati kumola ati nyogo yola tela sila tugola jime kanga nyini o fo kala kata de akata ne kala tala ko bi nyanabo ala nyabawla wallahi ala nyabu ala kan ni sababe ami Musa Sayon Kamara ni aka fasire l'indépendant o ka bidon boli ndogo Musa Sayon Kamara foli o betani ka asegere enter de Bamako ne ba ale samaka girana nyama abena tanya fiyina koni ngumunye sunoko bagato ulika dini kalabanci uye ako munye transition maral bolo ko ngana akonna ula munye fatirge bayo ode yorosuye ako malido anja ko lenu nuwatina ko anga sigi anga kuma sigata la de fatirge ba munye yorosuye ako ni ya jitemna kalaje gele mumbe anga jamana nkonna la gele ko adagoshi ko abuyana kosobe nga obenata ni malidendo tabulo jitemna kalaje abina fuko gele ko uyu ufela ko ni ya jitemne kabi san 2012 munye malido an yira dama amaseka benkankelen kan tukashila obenata ibena ka fuko malidendo de biro do labi esigata la ko munye mamunu be nu temiri nu to tashi no be bamanchu kofo ulu keleme kata daga koni kata asigi ulu maw koni udalay kabako benata ko munye amali don ko ande sunu ga siga fuma wala sa munye fera obeseka soro oke wala nuna tukumuna kabako do de atega baga fola munye yorosoe ako yani ko koni ukataka ambolo koni da mali don ko anja ko lenu nuwati koni ula munye mamunu be ni wati na nowe kelekela ko fo keleka jekulu munum bora jamana woro fe kana ngo jamana okonna ula akuni ya jidemne luka laini to dowre ko munye manga koni abeseka juguya an fe ya ne manga na ajugera ona ka sababu yemu ongo dugujugoro na fuluma fe olu bala jelen shele katano uye wa ukulende koy ibena ka fokune jamana denjugu dore fadunu nanga ngambara ninga asigi sega yoroso ako ame domine na foko bi mali ko kuye kona dimita koy asikata la ko nya dimine do foni mamun kara fasuden juguye muye yoroso ko munye gele munna atuna fenya kabili san 2012 sikata la mamun kara sobe ni ngana ni gele anye de mouvement national de libération de l'Azawad na be MNL maw konu okofo kabili doni mun kama olingana ni gele anye be na ka fo ka damena adona fo kana se bima doro kon biga faraka fo konu otika bo ala onata be ni akli bala san 2013 munye communauté internationale ye olu koni yuka kiskeleke chow ko blaka na nga jamana konna la na ko kunte dawra ko wala sa munye anga malika damena Bamako fo ata goshi muye kidal bara jele mesika ke mali don koni otaye to muna nga fatirge ba muye yorosoe ako communauté internationale lali en fayan adoni ngama 2013 fo kana bla bila ne do ma fara ko ka nyama be na ka fo ko foy koni ko o mabo Allah sabage munye communauté internationale jamana ba munumbe ni wati na ko la ni te dore ko jamana en ko na folo munumbe no ba anga sanu na nga petrolu ananga lulu na bo lu bela jele ko fo ko se ko o shela to muna nin katanu uye abana fatirga ba munye yorosoe ako ni ya jemna kalaje munye san 2012 enyama ko lakana ko akunyanyen lo kosobe ga munye dugu sabadrone kumbe munye lakana balia ko akunyonyele no ye ako tomoktu gawo ni kana black kidalla ngani ye bita nje jemna kalaje mali fanga dogon ka foko munye bamanchu ye belente ka tu uda iro muna utratika lokol lainu mbesena wala sa mali don ko anga faranyonga wala sa munye amesika andishida muye bamanchu kola to muna obenata be ibena ka foko mado ko nimbe ko tolu fela koye malide ndo ko nimbe utefoko ko fo era ko ni ko omi utukola to shila yoroso akoko munya nga jamana nyamai no be ashim kuita colonel ashim kuita alera ni mirna ni aklina ko ni ko uta ka jamana malide mbala jele ko wele amesika sigi ka ambolo faranyanga to muna wala sa jamana abesika boni gele ko na la to muna sabaga malifla gele ko na la ne enye nyamai fan
fendo yamunni abti ben abada fendo enin ta anwa dabin koroyi atriba ga fola ako alini ya jemna ka laje munya novembre ko klem wa ani shegin tamane ba mako ko fe munya imam mamun digo aleka korfo fana konala ale ya alani ka fako malido ambala jelenga faranga ha anga mbolo ko ni ka adinyo ma wala samuye jamana abisega wuli ka jotto muna ngauna tabe be na ka fako malido ndo be te fako kuma da ko ni ka ame uklo ko ni ula malido mun be ni watina ne politique modo amun jamana maraka be muye jouer kalo kleshegi 1992 jamana inflel dinga kono est-ce que faut état la ko olude do o stratégie la o manu u te faka jo kwa jalagi ko tuka shila u kalema ka wuli ka dota ni watina ninga nyashi yanga jamana premier ministre ma no be docteur Shogel ko kala maiga ko fo aira ka fo ko Shogel ko kala maiga o mirina ni aklina tamu mo labi o de muye démocratie fanga ninga adafri pe ko Musa Traoré fanga ko metro muna ko o mirina o amklina kala ne be muye Shogel ko kala maiga la parce que ba mi yero soyi ko amana ka togo jamana ko ni me wati mun na fo ko bi munye benzo ngontia an yere ka fadinya kele an bela delen ko o black kerefe mali yere de menacer no bi wa an bela delen ka faranyonka an bela delen men nyon soro munye mali bam ko nala mali ba mesika kishto muna ne mali ba kishira na ye mamun je besika temani ka fadinya kele na ye mamun ja har sika temana ka politique kele ga jamana me yero muna bi wa an bela delen ka faranyonka wala sa jamana am sika wuli ka jotto muna wala sa am sika kuna wala to muna jamana mesika yiri wa to muna fasrido sogomada na anya sama ka bo interde be mako konala yoro so ale kalm kala tige marma ga nyama ibunya obala bakar sarore bete ne dogo ke babu nyena mali mu ibi foki wali nyumando ko ne halibi radio nura fm bi ko non do ani nani to mi murumuru duru ala silike ka bo ko nyumani were dala min ye jala koroji ambe ni bi fekanna ni bi haydara ka yoro do usmani sherifu madani haydara yabani ni temena bani ka yoro la ye kunda ka tere ni temenola pharmacie bado bi numambulo fe ibe faru fe gushi fe ibi klaka singa ibi se kari folo mima ibe fari droite fe ndo ni yello tout droit fe nyini gali ke ko nyumani were da o bajiri la ni sira sugula dore be nura fm o kuma lambe be fo ka be wali mando 76 33 43 03 o yanga numéro ndo halibi ambita la ya jara akmambe akmambe sebe ngono sebe no ko ma ko soir de bomoko la ya jara akwika do ka fo maître mundaga tal ikado ka fo autorité moral koro mimbe na be M5 RFP na bo tola maître mundaga tal ko abi fe ka ala clé e maître kumara gori ka che abere do kan folo baba ayati atara folo atara awo o nyena baba ka zoni to ninga banfoli ka soro kana Abdul Diallo fleni ya ka kuma ndabla de ejimendi Abdul Kodi Madou Maïga j'ai déposé 5 millions chez le progrès Touré c'est pour toi afa quoi abenju fa kono kaba ko aide condition de bala o condition emu ama condition fi ay condition se bala abala ke ay fana ka ko chale do bisade 1 million duru be se tate mais na quoi 1 million duru la procureur fi ako kika dongul da procureur ndogoni kika dongul la mbeta million duru mina fi kika dongul la abana dongul la dongli jme Touré ke dogon te kaba ti se do animo i don ti simo ala Touré mande muri Touré mande muri Berthe mande muri 1 million duru tato fleki da 1 million duru tato ki da Touré mande muri ayelama ameni mami ya fo guitar la fembi soro o ka juguna be guitar ta daga juguna do ne be redo sanve Touré mai ala kachi ni ala ja Touré mai bi ka Facebook kadire ka koro ma fo minu bi jamana ko kande me fem bi mali kono akorobo ala kanichi la hawla billahi bil hakido biti yere soro jana bela wa ibe bali ka bo mingala mai beta bele sigle sori na alache Touré jana meri bi se yoro mendro pulkusu ubitani fo Touré ka birula ati tati machi ibina sigle sori rezo sanve Abdullah Anjeri ka warko Abdullah ka warta Anjera ko ni ko anga Touré fasada salfu ke taka Touré mande muri amoda manju ambo fasada mais min ye korai anto dare hu million direct ay be sa wo sigi entita antita
ndo minya awai kado hali bambita la ya jaramba ka fasirita ko awai kado ni ale ya sigi ka men usazu mamudu diko ba be ka taruku ta awai kado taruku mimbe na kera anyere nyekoro ni wati nungo nana hali amamme ka foko abi ko ta ko abi obama yelma wati do be ko ale jagwa ledu tie minya awai kado ko sigi yalsa fami aka seka surala ye mun daga talika babu ye ako ninja yin adone do kosobe movement democratique o belebele do o je temenengo ka boyi movement mimbe no je kule minu ye wulika joke Ibrahim Boubacar Keita fanga ko kele maître mun daga tal awai kado ale sembe ola o de strategela maître mun daga tal ako abi wulika joke ka ko do la clé ka fendo blue minangono kerengere ni ala minni autorité moral koro M5 RFP ale boko laba mingeni wati nungo nana ka kuma ka minu vo ale bi tieni min doala e bi boka ka o nyefo mo ka fomya sabu fendo be no lula clé na awati la o ba to ko bi no ya kosobe de wana imbi tambi kuyi ndo bekire jabilike kuma eke kuma mayna ni afo ubi boka akuma afeon kuma ka jugunu bomu yede c'est ça le problème ala ka ni sababu mama ina ndo kuma mai nga minya awai kado akafumya sabu jena tikaina kosobe aw nga jamana ngono ka baga nywa mode chali do kosobe aw do busigi ka ko kofe rezo de sigile do awai kado nunumba kono o do werete ka usazu buruja kaningada ala kan gishoma ka kulu ala ba iri kado anuche ni mami ya dana anto siraka ne ai ni adana billahi ani bitabo nywa na lahara hali ya lahara ndi afi abana de anta e fatri kala ne lahara ya fima anta o de enda do mimi na ambla ka foko ambi do rezo kono ka anga karamo buruja ni ko ni adana no am nyongo sura ala fe de ala fe chez Dieu lahara abana aho kisigi ka téléphone kofe ubo ka gerena kuma kadinyi nunu de do ababe rezo inde kono ni no hali shini ni gafe were bora na kemeka usay mamudu duko sangorota ka lege amba fode ni abole do kuna foni sira fa amba fode kosobe hala kan ni chaba amba kede ndo wati do bike atwanga yere janga kuma ofo sabu jawana ngono ni makuma dro itabi tunu de wala itabi de ni makuma abi dayla foka nya wuli ndo mi ye fasiri ako awai ka do luka wuli ka jo muntaka tal de bika kuma ako luka wuli ka jo konnana ukumeka bara doke min bitalike gouvernement awai ka do la haliya doka gouvernement ngonnana aleni mamudu diko awai ka do luko ne nyoye leclerc ngonnana kuma kumbikela munga ode awai ka do ministère des affaires religieuses et du culte dine awai ka do ministre so sabu ale kumbeka nyini dine ministre so yi awai ka do yalse ka fanga dama ka bara ke chugo wala ngata kosobe ako de strategela minyi mamudu diko awai ka do ale ka kuma konnana mamudu diko ya ale ka kuma awai ka do jo chaki aya le interrompi ako ale mako awai ka do ye minvo nyedo mburange nga minya awai kado mba don ka fo ni mbara yi awai kado ebininge ko kasi adana nga minya awai kado kuma werebe mbulu nga nga temeneni eni nywanje no temena ni nywanje akadinye bara inga ke akechuko nyumana akode strategela ale ko amako awai kado mbinye awamburange nzona awai kado bashite mbinyi ngawo ebe ka kuma minvo oyi kuma mei awai kado metre muntegatal awai kado ayo nyingalike kanyeshi awai kado usazi mamudu dikola asirike bako ako nyingalikere ko diko ko amako awai kado muna awai kado transition kura minno bina daile muna etife awai kado muna antieta ke eke awai kado o transition o nyamaye ako kibla o transition nyamaya la ko pourquoi tu ne prendrais pas la tête de la transition qui s'ouvre l'éclaireur ko tawa ko nyingali o kera lela kuma tawa ni va be fajiri ko koyi Allah ako ale ko amako newa ko awai kado nkle madili kamiri ni oyi minya awai kado ko wanga kele amake o kama ka kele madabo kama sabula agenda wera benne bulu ako awai kado minye ningo bela jirele ko munda ko mate min mbese ka mami sukandibi ka fo ka teme eka ako sabu experience bila ebe mali ndon ko sobe ina kaka wa minye njamambe mamago tola ijeledu we kado ka fo iklene fana iyo fana mai ko kuma na nyete mashila ni ete ko de chiga minvora le ko kuma ni minvole fleni kanga so amakoi itise ka bama wa ka agenda etise ko ta ko yanga ko bla mali ni sanje mali ko kuma dibi sena wa ibije nai ko awai kado ale mundaga tal ni mali ko kuma fo beba do ale ka mali ko bi chugumi ale ni minu njera ko beba do ale ka mali ko bi chugumi onongo bela jirena pa le ya yero soro awai kado lisi dola lisi mina awai kado anake monsieur le premier ministre muntaga talla monsieur le premier ministre obi ajimende di awdo ke donc
ko muso ye bali glan na de non mais ndo nga na nyogon nege jamanay ni nguma minu fofo le flene billahi ni dugu jera 0h ou bien 1h du matin fali bi yesange koro ay abi de oro am bi kule fe hawla buruja fenfena ja nunu bi nyoanye duguma u ka fere unu ka dabale obu awo eskay koso ala ka ni sabo bengui aguno tika poyi wa ala ka mbo aboda juma fe aguno tika aya bi na dondoni ko na sigi tuko manye ala bi jamana yeve ko yi sigi na ka foko ajo to kutinye de aywa ko ni ngo inde kera o ni mingele fleni o ko awai kado ale ko ni ya yere soro ni na o kuma na salim muntaga o kofe ba mutaga mingere kati shuko limba awai kado ko ale yo do ale o do wani ala sonama ale tina fenvola adilla aka ale tukuma de aya kanofo ako kuma na ba mutaga na kado ala mede ako en clair tous les discours de Mohamed Diko sur le choix du premier ministre de la transition est truffé de contre-vérité. Ako Mohamed Diko ay kuma fenven vo min ye transition away kado après ministre Kola ako aba te ani tie a chaman ni sababa entede mate kuma be kuma la ba kana mato fo magoro manga vérité koni o min ni tie tikeli o tewa kuma o ejme dodo iya foka nyatu kumna te foka temen ngango mune tiete kli mune tiente on te kli contre vérité ani tienka janyona iba fo jegedala ni baji ba mutaka damo so kuma na obu fo jugudi ni damo so da kurunya klina ki damo so jugudi damo so aya foto mna te foka temen ngango do mi ye fasiri ako mutaka yo defo ako misali mi Amadou Diko away kado ko délégation dobe no be M5RFP délégation ko fo Amadou Amion Gindo o sembe ula Tayrou Diko sembe ula Imam Umaru Jara sembe ula nu Diko ya fu nyena ka fo ko jongo ala ikaro ka fo ko alebi ya fadeli mundaga tali fe ko sabu ale mundaga tal a tiere la ale atonyo o tebene ngo ka boy ko aye ni nguma kangele mvo délégation dobe mingu nyama be away kado Jamili Bitar Bulu ka aye ni nguma kay mvo odu fana nyena ale yere ni Diko e nyoye forum de Bamako laba minno kera le 18 février 2021 au Keneka Diko gerla lela ka yafadde la lefe ma chama be minu ya ye bololo sanve wana sa ko beba do ko embi chugo mbina maître mundaga tal ko beka boy ko minya away kado ni ngo bay kanimbe ka klaka na foko Diko ko beka a chugo nyini mimi se ka to histoire no e tarigui ko bo o seben guraye era angoro hala mamme ko kierla ko kiedo be ko ale jego le do ale kana ka boka away kado uluda Keneka ako j'en sais plus ka le be chamando mais n'en dirait pas davantage ka le be chamando wa ale ti fenvo kateme ninga sauf ko fonu ya ale jagwa ina fa ale jagwa ka boka nyen la clean chugomi ni zira fe ko de ato ale bora mais no temena ale ti foi wera foka dani ngambli sabu ale bi chamando fasiri ke ba ako kuma na mbido ni ko bi ndo ka do ka fo minyi M5RFP chere la awngo ni kera fe nga awnda do ka kono na ku bitangui ja ndo ala ka ni sabu ba mutaka mi deli ne date ni nguma na bi faraninga akana fo foble akatuta ba mutaka kai bana kana fora fo fasiri ka fara fasiri ngande fasiri mi vo dauma ba mutaka akai jana me ko kuma ni kiran fe ko kuma mi mbese na mo ko bi akada ni machao la ya jara ni nyaka fasiri ndo ka do ka fo soirée bu moko o ka bido boli bu nyaba nyama boya ajaranye don jawo ja asebali koni otie munye so de bema ko neba ale samaka gerena albia mayra kanu molo ku sogole menura fm ni la bi kononto ani nani to mi munuru duru wa me la selike ni wati na kabo jila koroji kunyumani worda sugu irala ti chaw ne ga durusra 76 33 43 03 so de bema ko la ya jara akumara ako miye union européenne ngoni wara ka layini koni oke foko miye euro wari million muga ani nani ko bino takadimu ye jamana ngoni oma nyama ajoni safa wari euro ajoni goti union européenne ku ba ndeme awo ga deme mundo ademe ku ka grene uluma ko ku ba nyangia awo ku betu ku sida ko awo obikla ka warda ma ubena bismillah ko mu
nyama ko Union Européenne akoni e kibara ka boka bitte chew munye euro wari million mugo ani nani ko bino takadi munye ba maliba ma na fulen ko akanga do munye marama fauna ko kata se munye cheta mununu o kanga ke na banga keleke cheta na bu uluko fo nga fatrike ba munye la jaray ako nyobe nyobugu metakane koni ko oba ala akoni ya zemna kalaje munye Union Européenne koni ko ku lube na ni na fulen ninga takadi jamana koni oma ga ko kumala de fatrike ba munye la jaray ako alamsa temane ko munye Union Européenne ko koni ya laini ka fa ko munye chef euro wari million mugo ani nani ko bino takadi munye ba maliba oma ga yaira ka fa ko demay ko demay mina ke sababu munye ka an walla kana ba nun ku sebe ko jo ninga marma fa on sagadi an walla kana ba ko nin ku oma ga demay ni ya ko akonu sorola ko mamunu me fagala ni wati na na bella gente o ko fo ate ko ngale nun ko fo wa ku ka feran dabali bella de letika senga laini mun ku mu bolo ninga wole blamu Wagner ko ni ma no be mi société privée de mercenaires no bo ko fo il si keleke chen ko te wa ku ko luga nali ku ko bo ma pepe ko nu yo bo ma ko mi euro 1 million mugo ani nani ku bo takadi jamana ko ni ko o ma e chawkanga warda masa amma Wagner ko kuma fo ya ma fo ayra de aka Wagner ko kuma inventé anda na nai hali na mbina ni Wagner ya anta fo yi ati fo officiellement ay abike chuko mi abaro bike ka soro usrana ko ay Wagner ko intui na bina ni wari ay na ni wari ade wule na ka Wagner ko kuma adoni kama shogel ya fo benyene ni donwo do ni Wagner ko na askira siga na nyene bora nanganga ka ambake sabu anya jamana mi anga independence bambulo minga danye ambo dike ani mami nganga barake ambo dike abana donc ali bi fa safile me Wagner ko kam uba dongoy ben ko ndongoy ubanya done minu fana bala gouvernement ya donta gouvernement ya bota hali shina mbanga Wagner ko kuma fo abefo amba fo wa amba boro don Wagner na amba fo ni ya Wagner mana amba fo ni ya ye Wagner fo mamunu kumbu yo mojo joro la abana la ya jara ako ni biwa zemna ka laje hali wati temunu na munye France jamana ye ale ko ni yella dilikanke ni kanya shimu ye irisla ka uma kaira ka fo ko munye kwa keleka jokulu mun flen nabe Wagner ko fo utina jenaye bi utina jenaye sini afo ko ko ngana kelela munya angwa jamana munu be nube chenje funga kan watina rangala nabe ba maliba ko nabo ko fo la jara akoko munya novembre kalo ko ni odamina ni ula ibe na e ka fo ko munya Union Européenne ko ni uye ya ira ka fo ko tina jena e tukashila Wagner ko ko kana angwa jamana o konna ula nga ya ira ka fo no Wagner ko na mana jamana ko no munya euro 1 million mugo ani nani olubno tani ga di angwa la kana ba ma million euro 1 million mugo ani nani mu na be ka sobob ninga demata ninga nyashi an walla karba ma kosobe kamara ma fonsa leke mina umbesa wala sa munya mali abisaka ke mali don ko ni utay tuko muna munya jadi suyo kuku kele fuko tabla fu munya ko chama ko obela jelen ko o kele walai patika baka fola akoni ya zemna kalaje munya europani parce war mu ko folen fle nabe euro war million mu gani nani nabo ko fo nyama ni ko kibeni converti chefala na furo mungu akasabi adago shiga bon kosobe nga ko na folen ko abena tasira mu ne fe ko munye sous-officier abanangoro ba bina ka sababu nin ko lu sebe ko jo bolen ko fe ko munye formation ko ke an walla kana boku keranga la mamunu me sevare ni wati na fokata bla moti la ko munye na fulen ko adoni meta osrafe aka ja fokata bla munye marama fe ngiru munu mina sangadi an walla kana ba mo wala so obese gu dishida ba manchu ko ola to munam ga fasirga ba ka fola ina fo nya fi na to munam nyobe nyobugu ga nyama sigate fam na munye takan ko ni ko oba ala munya Union Européenne ko neni na ni mbela jelen sabatira kwa nganda ga sikina ye ka foko mi euro wari mugon million mugon nani ngoni uba ablakana ga ni ango ko alibi Wagner coin ko euro wari million mugon nani ko atina de o ku ka warta no de do kata anga Wagner ko Caire d'Afrique et min vosika tala de ako si jamais Assimi prend cet argent empoisonné tout le Mali va le regretter ne donne pas pour rien de sikatala l'Europe ne donne pas pour rien de kanisa babe Fatriko niko munye la ya jaray ako watu temono era la komi Union Européenne ako ni kunya ka deme ka aglo kanya shimi anga jamana ima o masro dore fe wiaye ka fo la jiburo ma fanga wati na fola mun blala kana di an walla kana ba ma ko aka tasira mun fe e nyama ko akla shimata osrafe awati koni blogu to la Union Européenne ku ka deme koni ninga aglo folo kanin deme kula mun bolen flani nu bolen flo go fo akla ka ira ko condition obala nyama ningo de fene manifinga ngi akli joga ka kosobe sigatala fasrido anya sama ka bo so de bamako ale konna la sogmada ina munye la jara ale kalim kala tike ibunya obala
ndola ya bifo ka walimando nura fm bi kono do andi dani to mi murumuru duru ambe awekado o sanve minya awekado ni ngo bela jide ambi tani awekado fasiriye fasiri mimbe ambulukoro ben barka o kala haliya o debe awekado fasiri ngoro ben barka awekado amafengo de to wasugo de kumambe isfenksi o kono ko awekado minya aunga avion ko kuma avion présidentiel an équipement militaire o kuma mimbe sina ben barka awekado ka kishile du kosobe ka protéger wa ben barka yere ko abeka wulika joni cesuru dike ka lerubo mari famo abeka lerubo ben barka kelengele awo ben barka kelengeli abamine aywa ko abe fando fede ala abe fando fe ala ma foko ale maruka ya ale do abe gafe ko ne on ben barka nunu jamana fa koy wallahi ko hali be ambita bisi akato to bala de musafu ben barka bulungono ni shinama biro mimbe na be verificateur général ka awekado biro ko fo montage yere ko ken na folo ko sirafe ko kumba bela jile musafu ben barka du jangote avion mimbe ni awekado angamo ko soro no be awekado sfenksi ba wele o la diburama air force 1 kado ka fo avion yi kado ye jamana firi chuko mi ka na folo ben nyami chuko mi kado o de kembe ambulu ko lolo ba ko mi do mi ne ko bi musafu ben barka aye awekado vice president du bank of BAOT ho minye awekado bank west african ikado ka fo abede lome ikado ka fo minye mali tola ibeka de asukandi abla katai ngo wati mina ya do ka fo sawa padron pio fevembe no lu fenedo aya bebobo abado ben barka tekishu beka bado ne abone de fleni de fatirika bako akoni jatemineke abe kalo fla bonyongombo 7D dira awekado minye procureur général cour suprême 7D dira ka foko ben barka avion goyi awekado min na willa san 2014 sembe ala ako de stratégie la ben barka aunga 7D min no dira amago yere tala jangote ka foko abina awekado jabike kanyeshi awekado 7D ma ben barka bi yoro mi ko bi ode awekado bank west african de développement no bebe wade na be okofo kerengere ala minye ben barka abane du kana sabu aka awekado avocat min bi ko ni kembe ka jira ka fo ben barka bebe wade la abala awekado mali to ko aide kwa te mali tokola ide ka be Morocco de tokola enimi enim ko Morocco de ablay sur le conseil de son avocat être à la BOA sous la bannière marocaine na be Morocco tokola kwa be Morocco de awekado tokola minye sabu ben barka faere marocain du be min vie kabako dokoy femme ngoni jaleno la nationalité d'origine de son père oui Morocco afa ka origine yere Morocco afa Morocco kai fasirika bako ako de stratigala minye ningo bela jirele u ba fo fambe fe minye awekado ka fo ningo ngoni abeni chugo indila nga ben barka baka wulika joke aunga colonel nunu abolu la gushi wati be ani critique la mo abela gushi ta kanyesho luma wati be nga ben barka abaka ben diala minye awekado malide tokola ni yoroko fuleina fasirika bako ako ministre min vla no be secrétaire général de la présidence ko fo halibi minye awekado de be ka takanyeshama faso de dofe mali kono yano mi awekado doko ngunu kuma ube ka jira ka fo ko abi Bamako ya wa Bamako yere de matede l'actuel gouvernement gouvernement min ba nguna bi ko abe gouvernement na a ministre ko ni ora baka de mata ka ben baraka sakare sigata la de la hawla fi kuy jamanay ndo asimi makla folo ko sogal bawala kay nga kuma ta ko beka to woni be faransi wallahi ne chene awa fa ka to woni de bia min ba bulu ya ko be gouvernement na o de beka a protection o de beka a protection mam yere ko ka te malde fasirika bako akoni ngo embi ma kamala gwande kami anga jamana ya halibi ka anga wuli ka njoko yi no te malikuro ko mimbe na beka fo ka do kisebi nyini ka do akamana no dunkera alaba nyegele de kanye shi jamana ima bato ma sisugo ndo minya awai ka do le thanks ni uka boliye uka bidon boli ibunya bala nyama ya foto muna siga ko ntala ambe adugoke pake ko ka fuli fiye pake awo ala ko roji pake ame fuli tanika asegere pake ame fuli tanika asegere o kuma ndo ambe fuli ani tonni amba la se angoroke doma misra kadu be ko amako Mohamed Sako akundambe tamana ngani watina anana abibu mokoya Mohamed Sako community madu misra kadu wa wili ka jo kembe fambe febi kanyesha masabu madu mi awai kadu aba yere bunya madu mi manyina
ayirako ma do mi awai ka do ko ateka kan ko so bede Sako Mohamed Sako aka baraka yoro de bi wele ko Sako Oldinga ale de kini Sako Oldinga kini bolo ba di Mohamed Koni kasoro numa bolo ma bo akala ma community demsenu ni community maw misra na nyona chama ani mali fandani nani be est-ce que ka jamana koka afoko Mohamed Sako kuma na minya ngorke anga fuli bai ka ni chesiri kosobe nyama alibi ameta so de bema ko ne ba ale sama kura ka grena alibi mu yella ya jara akumara ako munye Isa Kaujim na be daga su saba na ba ale ko fo munye ko afaka ya fima obana afaka ya fima ya foma afo Isa Kaujim tout dafli bi abaka barala bi abaka barala bi atay ka sentila ayi atika gouvernement na atashila atika dowerela o politique ma kondo ko fesa to ngoni bi ala bulo afaka ya fima Isa Kaujim blala bana daga su saba intui o kunye ka to abanga nafulo kula watimi kerengere ne la senti angwe emponi fe ondi bidama agwena kaboyi ay ka doro meta ko noblide bismillah ngadiru tala ay ka juwere tala agomu ye Isa Kaujim mu ye critiquer ko ko ni kalo woro kaso ninko o jurudo ala akla ka laina fa mu ye shefa wari wa keme ko mu ye Isa Kaujim ko sara fatriga ba mu ye la jare ako jumado no bena desamuru kalo kle saba ko ni oma ma chama ko ni kun siklembe ne Kaujim akani kiri ajabi ko abina ke toji gamu tribunal de la grande instance de la commune 4 ulu ko ni kalo woro kaso ni ko di Kaujim ma gamu ye kaso ko ni ajuru obedo ala la ni ngakla ka mu ye shefa wari million e wa keme ko Kaujim ko ni ko ako osra fatriga ka fola ako ni du atemna ka laje watu temana Kaujim akume kunye conseil national de la transition no be siente okofa akumo okonna ula ulira laini ka wala samu ye fien boda obesika di Isa Kaujim amato muna namanya ka foko critique la ko ni okota bala ka lainu bala jelenga ka foko kirin konlo na bu bala jelembe na bonyana muye juma temene no bera de samuru kalo kle saba okoni oma patrick baka fola ako ni ya jemna ka laje munya anga critique la ko na be communicative ma ko ni okofa kiri ko ni atigara munya kalo woro kaso ya jurudo Isa Kaujim na wa kamuye wa keme ko ako ofere chef wari ko ako osra patrick baka fola ako munya Isa Kaujim ni duye mado mamu na kunyanga jamana fama na ya deme kosobe wati muna Kaujim yera munya finya boda oidira ama odoni yera kama ibe na ka fako munya anga jamana fama no be ashim kuita no ba ale kofo akilla jigina ashimi ale degara ko ni ka boka bitew ayira ka fako munya Isa Kaujim ko sente mate bi ko sente mate shini wala ko fami domina na fako bi ko munya Isa Kaujim ni nche bai amu kumbe na kumbe kuma munya politique kena ka kosobe munya nyama Isa Kaujim me domina na fako bi ke ko aka boli ko amake sani ko washi wa fasiro so wala na anya sema ka bomi so de bama ko konala la ya jara ale kalim kala tike marma ga nyama ibonya obala ndo babu nyena nyena o sura tike la minya awekado amba laje sabu wati awekado alibe kata abinyini kanda ndegama ngaya no chesa ndo minya awekado amba kunje ni minyi o de Yusuf Konati ale ka fasiri Yusuf Konati aya jira ka foko minyi la kana ko awekado osirafe awu nga chedo no be fama ko fo ndo minya awekado minango ni o chera ni kaduma minam mindu awekado abe mobile ko fo ani equipment militaire chama o koni tara ne kaduma akoni ngoyi awekado dogo kungele helicopter nani awekado odilengo armée de l'air mugoma onga transition nyama ba no be ashimi goita nabo ko fo ko afle ne ka wuli ka joke minya awekado forces armées maliennes no be fama ko fo minan duma minna da ku baraka ka bu ko so be akoni ngoyi ngera awekado jumado décembre ko clé saba 2021 akera awekado kati o de stratégie akuni ejati mineke ngo indi dowre minya aweka dongo forces armées maliennes ka wulika jo ani chesirike ina fo plan d'action gouvernemental mimbe ni aweka do adira ma fait jouer que le club bisaba en 2021 le premier ministre Choguel ko kala maiga aweka do na aya fo sente mo nyela lu fana jera nai akokene ngon nana colonel Ashimi Goita aweka do alikumbe nga kerefe aka premier ministre Choguel ko kala maiga ka do okumbe président conseil national de la transition ndo okumbe colonel Maliki Diaw otemenengo kaboy ministre de la défense et des anciens combattants ofana no ye colonel Sadio Kamara nungumbe anika de gouvernement ma chama ni mina minum fleni ndo dotation do minye campagne ta ani woro abina fo groupement tactique interarmes o nani bonyongo kado adiro ludema
ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ tali kɛ mobiliw de la véhicule tactique de combat engin blindé camion logistique min ye ambulance a n'a ɲɔgɔnna caman ministre de la défense min bɛ n'o ye awa i k'a dɔn Sadio Kamara ye a y'a jira k'a fɔ bɛɛ ani kelenya o sinzili jamana kɔnɔ awa i k'a dɔn o de laɲinitɔ filɛ min ye awa i k'a dɔn fɛn don fɛn min ni bɛɛ kan k'i cɛsiri walasa a ko bɛ se ka awa i k'a dɔn ɲɛ sɔrɔ cogo min na a ko ninnu minnu filɛ nin ni ala sɔnn'a ma hali bi wulikajɔw bi kɛ walasa baaraw ka se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na a y'a jira fana ninnu nafa ye min ye ka ɲɛsin jamana in ma a y'o jira o de siratigɛ la min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye Sadio Kamara ye fɛn caman fɔ nka n'i y'a jateminɛ min ye san 2021 i k'a dɔn k'a fɔ awa fɛn caman bɛ yen minnu kɔni lawaleyara n'olu baara la ko sira fɛ fasiri kɔni don waati yɛrɛ se kama an y'a kuru Yusu Konate faamuya ka se ka sɔrɔ nin ko in na k'a fɔ min ye an ka cɛdenw ye awa i k'a dɔn k'u bɛ ka minɛnw fana k'u bɛ k'olu di minɛnw kɔni u bɛ ka san siga baaraw bɛ ka kɛ minɛnw bɛ ka di wa ni ala sɔnn'a ma kɛlɛ in bɛ kɛ a bɛ dabɔ awa an ka taa dɔɔni nka an ka fara ɲɔgɔn kan hali bi awɔ k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ni min ma ɲɛ fana an b'o f'u ye dɛ siga t'a la ala k'a ni sababa bɛn yarabi ma ɲɛma y'a fɔ cogo min na ni mun ma ɲɛ kɔni siga t'a la an b'o fu u kɔni ɲɛna ala k'a ni sababa bɛn o waati kelen na sa mun y'an ka musokɔrɔba ye n'o ye madame Touré Fatou Traoré n'ale bɛ baara kɛ mun ye Mali ka ambassadeur mun filɛ nin Marɔkaw fɛ yen an bɛ foli ta ni k'an ka musokɔrɔba ɲuman ni k'a sɛgɛrɛ mun ye Awa Tunkara an b'a fɛnɛ fo nin waati na Faransi kɔnɔna la n dɔgɔ an bɛ Mohamed Sisoko fo ka foli in tɔni lase awa i k'a dɔn Fodi Jakite ma Jigiba awa i k'a dɔn Jigiba an b'ale fana fo Haruna Sidibe ko a bɛ fo k'a waleɲuman dɔn